أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وكل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه محمد نبيك ورسولك صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه محمد نبيك ورسولك صلى الله عليه وسلم. اللهم آمين. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An balima lamɛnlikɛlaw, radio dir radio Nurdin wa awa fiɲɛ fɛ, an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ni alisilamɛya ka foli ye. Allah subhanahu wa ta'ala, an b'a tanu ka Ala waleɲuman dɔn a ka nɛɛmaw kan, ka seli kɛ an kuntigi Muhamadu kan ani a ka sahababa ninnu ani a bɔnsɔnw ani awa muminaw baw ani maa maa y'olu nɔ minɛ ka taa se jɔ dɔ ma. An b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ, Ala k'an sabati, Ala k'an sabati, Ala k'an sunfanw sabati Ala batu kan, Ala k'an dusukun sabati limaniya kan, Ala k'an nɛn sabati tiɲɛ kan. Ya rabbi, Ala k'an sabati diɲɛ la, Ala k'an sabati lahara. Allahumma amin. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Awa, an bɛ foli fɔlɔfɔlɔ di an bangebaaw ma ani an karamɔgɔw, ayiwa, ani an ka ɲɛmɔgɔw, lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen. Ala k'an bɛn sababa ma, Ala k'an ka haminako nɔgɔya bijahi sayyidil awwalina wal akhirin. An bɛ ka kuma misali damadɔ kan mafhumul bid'a kɔnɔ, k'a yira k'a fɔ masala caman de bɛ yen, dɔnnibaa kɔrɔw yɛrɛ ye ɲɔgɔn fɔɲa min na. Dɔ b'a fɔ a bɛ bɛn, dɔ b'a fɔ awa bid'a don. Bon, misali 30 ani misali 6, o de bɛ o masala ɲin na. Kuma an bɛ ka o misaliw de fɔ. An jɔra sigi tɛmɛnen na misali wɔɔrɔnan na, an bɛna ta wolonfilanan na bi. المسألة السابعة: القنوت في الفجر. Misali wolonfilanan, fɛn minnu ni dɔnnibaa kɔrɔ yɛrɛ ye ɲɔgɔn sɔsɔ a la, dɔw b'a fɔ bid'a don, dɔw b'a fɔ bid'a tɛ, o ye kunutu kalanni. O dɔ ye kunutu kalanni fajiri seli la. اتفق العلماء على مشروعية القنوت في الصلوات عند النوازل. Dɔnnibaaw bɛɛ lajɛlen bɛn'a kan, kunutu kalanni ni ko dɔ kɛra, gɛlɛya dɔ, awa, gɛlɛya dɔ bɛ silamɛw kan, walima hamina ko dɔ bɛ yen nɔ, a ye silamɛw sɔrɔ kuma, silamɛw kan ka dugawu kɛ a la. O kuma ko a bɛ bɛn i ka kunutu kalan o waatiw la. Dɔnnibaaw ma ɲɔgɔn sɔsɔ o la, ka d'a kan Alakira sallallahu alaihi wasallam قنت شهرا كاملا في كل صلاة من الصلوات الخمس، وفي رواية في الصبح، يدعو على رعل وذكوان وعصية لأنهم قتلوا رجالا أرسلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم إليهم ليعلموهم. Ka d'a kan Alakira صلى الله عليه وسلم, Alakira delila ka kunutu kalan. Dɔw ko farida seli duuru bɛɛ lajɛlen na, dɔw ko ayi, sɔgɔma de don. Ma hadisaw ye ɲɔgɔn fɔɲɔgɔnya. Dɔw y'a yira k'a fɔ sɔgɔma kelen pewu de don. A kun bɛ kabila dɔw bɛ yen nɔ, a kun b'olu danga kunutu kɔnɔna la, n'o ye Ri'il ani Zakiwan ani Usayya. Mun de kosɔn? Parce que u nana silamɛw kɔrɔma tigɛ de, u nana silamɛw kɔrɔma tigɛ. O tuma k'u ka tubi yira ka, ayiwa, a ɲini Alakira fɛ sallallahu alaihi wasallam, a ka mɔgɔw bila ka taa ka t'u kalan diinɛ la. Alakira ye maa ɲɛnama damadɔ, awa, bila ka taara u ma. Ee, nka u ye silamɛw janfa, u y'u bɛɛ faga. A gɛlɛyara Alakira kan kosɛbɛ kosɛbɛ, parce que kuranna dɔnna min fagala la a ka ca kojugu. A gɛlɛyara Alakira kan kosɛbɛ kosɛbɛ. Alakira kun b'u danga ka d'a kan u ye dankari silamɛya la. Ma fɔ cogo dɔw la, k'a kun b'u kunutu kalan seli bɛɛ lajɛlen na k'u danga. Dɔw ko sɔgɔma seli de kun don. Ma o kama dɔnnibaw ko ni gɛlɛya ye silamɛw sɔrɔ walima hamina ko dɔ bɛ silamɛw la, a bɛ bɛn aw ka kunutu kalan. Mais sisan ka duumɛ kunutu kalan kan fajiri seli la, u ye ɲɔgɔn fɔgɔnya o la. فذهب الشافعية والمالكية إلى استحبابه. الإمام الشافعي كان مذهب مغو أني مالكيو أني الإمام مالك نوفي مغو ولو يا ركاف مستحب دو kunutu kalani sɔgɔma la, olu y'a fara seli mustahabu kan, seli kanufɛnw kan. Mais olu yɛrɛ fana ye ɲɔgɔn fɔ ɲa kunutu a bɛ kalan yɔrɔ jumɛn ani a kalan kɛcogo. Bon, alimami Malik ka madhabi la, araka laban n'i ye kalan kɛ yanni k'i kunberekun minɛ, kunutu bɛ kalan yen nɔ k'a gundo. Sɔgɔma araka laban n'i ye kalan kɛ k'a ban yanni k'i kunberekun minɛ, o tuma i bɛ kunutu kalan gundo la, parce que ale ko dugawu don, dugawu kan ka gundo de. Mais Shafi ka madhabi la, a bɛ kalan rukuyi kɔfɛ. N'i ye kunberekun minɛ ka wuli, o tuma yanni ka sujudi kɛ, i bɛ kunutu in kalan, wa a bɛ bange fana. O tuma u bɛn'a kan kɔni k'a fɔ mustahabu don, mais a kalan kɛcogo ani a bɛ kalan yɔrɔ min na, u ye ɲɔgɔn sɔsɔ o la. Mais Abu Hanifa ani Ahmad bun Hanbal, olu ko sariya tɛ k'a fɔ ka duumɛ kunutu kalanni ka sɔgɔma seli la, olu fɛ mustahabu tɛ. Bon, nin bɛɛ lajɛlen n'a ka dalilu de don, nin bɛɛ lajɛlen n'a ka dalilu de don. Olu y'u ka dalilu kɛ hadisu Abi Malik al-Ashja'i rahimahullah. Abu Malik al-Ashja'i, ale ye hadisa min mafila, ayiwa, ka bɔ a fa ma, n'o ye Tariq bun Ushayb, ale ko ale selila alakira nɔfɛ sallallahu alaihi wasallam, ko alakira ma kunutu kalan. صليت خلف النبي صلى الله عليه وسلم فلم يقنت، وصليت خلف أبي بكر رضي الله عنه فلم يقنت، إلى آخره. A ko ne selila alakira nɔfɛ, a ma kunutu kalan. N selila Abubakar nɔfɛ, a ma kunutu kalan. N selila Umar bun al-Khattab nɔfɛ, a ma kunutu kalan. N selila Usman bun Affan kɔ, a ma kunutu kalan. N selila Ali bun Abi Talib kɔ, a ma kunutu kalan. O kuma sɔrɔla k'a fɔ ko summa qala ya bunayya innaha bid'atun, ko kunutu kalani sɔgɔma la ko bid'a don, ko kunutu kalani sɔgɔma la ko bid'a don. Wa fi riwayatin ay bunayya muhdasun, n den, nin ye ko kura de ye. A bɛ fɔ cogo dɔ la k'a ko bid'a don, a bɛ fɔ cogo dɔ la a ko muhdasun, ko kura don. Bon, minnu fana ko ka duumɛ a kan, a kanunen don, u ka dalilu dɔ ye hadisi Anas ibn Malik radiyallahu anhu قال ما زال رسول الله صلى الله عليه وسلم يقنت في صلاة الغداة حتى فارق الدنيا. Kuma nin bɛɛ lajɛlen bɛ hadisa kitabu de kɔnɔ, mais ayiwa, kuma la surunya kama an t'a fɔ an bɛ yɛrɛ kitabu ninnu tɔgɔ fɔ, n'o tɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ hadisa kitabu de kɔnɔ. Anas ibn Malik ka hadisa ko ala kira sallallahu alaihi wasallam, Anas ibn Malik de ko ko ala kira tun bɛ kunutu kalan sɔgɔma la fo ka fo a taara diɲɛ fatu, a tɔgɔ a taara diɲɛ fara ɲɔgɔn ɲa, ko ala kira ma wuli a bɛ kunutu kalan sɔgɔma seli la fo a ye diɲɛ fara ɲɔgɔn ɲa, muradu ye fo ka se a ka fatuli ma. Kuma nin ye Anas bun Malik de ka kumakan ye, khadimu rasulillah sallallahu alaihi wasallam. O kuma kunutu kalanni n'a kalanbaliya, sahabaw yɛrɛ fana ye ɲɔgɔn fɔɲɔgɔnya a la yan'a ka se fuqaha'u ma. Dɔw y'a yira k'a fɔ a kanunen don, dɔw y'a yira k'a fɔ a kanunen tɛ. Dɔw ko n'a y'i diya i b'a kɛ, dɔw ko n'a y'i diya i b'a to yen, n'a y'i diya i b'a kɛ, n'a y'i diya i b'a to yen. O kuma sahabaw ka fɔɲɔgɔnya kama, o kuma fuqaha'u ani tabi'unaw ani a'imma mujtahiduna ninnu, olu fana ye ɲɔgɔn fɔɲa, ayiwa, o de kosɔn kuma sahabaw mana ɲɔgɔn fɔɲa fɛn fɛn la, labuda minnu bɛna olu kɔfɛ, olu fana bɛ ɲɔgɔn fɔɲa, parce que bɛɛ lajɛlen bɛ baara kɛ ni sahabi dɔ ka kumakan ye. Ba mahalu shahidi kɔni min ye, ayiwa, masala min don, masala fiqhiya don, mais o bɛɛ n'a ta o ta, dɔnnibaa dɔw y'a yira k'a fɔ bid'a don, dɔw y'a yira k'a fɔ ko mashru'un bal mustahabun, dɔw ko sariya don, dɔw ko bal a kanu yɔrɔ dɔ i k'a kɛ, i n'a fɔ Malik ni Shafi y'a faamu cogo min na. O kuma Nin na i tɛ se k'a fɔ kelen o kelen ye bidaa mɔgɔ ye. Min ko a bɛ kalan, min b'a kalan, i tɛ se k'a fɔ ye bidaa mɔgɔ ye. Min t'a kalan yɛrɛ fana, i tɛ se k'a fɔ ye bidaa mɔgɔ ye. Mas'alatun khilafiya. Donc mais o bɛɛ n'a ta o ta, dɔnnibaa kɔrɔ n'u ɲɔgɔn awa an fɔɲa la, dɔ ko bidaa don, dɔ ko bidaa tɛ. Almasalatu thaminatu alqunutu fil witr. Misali masala seegina, o ye kunutu kalanni ye witiri la. Witiri ye jumɛn ye? N'i ye safo seli, i bɛ nafila min seli a kɔfɛ, n'an b'a fɔ o ma ko shafi watiri. N'a y'i ja mubasharatan, n'a y'i ja, i bɛ se k'a bila ka kɔfɛla makɔnɔ. N'i ka dugutila nafila seli, i bɛ se k'a seli. Bon, o tuma witiri kunutu kalanni a la, dɔnnibaaw ye ɲɔgɔn sɔsɔ a la. Alhanafiya walhanabila, Abu Hanifa ka madhabi ani Ahmad bin Hanbal ani Sufyan Thawri ani dɔnnibaa caman komi Ishaq bin Rahawayhi, Abdullahi bin Mubarak, olu ko sariya don san muma bɛɛ. Donc olu ko awa sariya don, a ka ɲi to la sana san muma bɛɛ ka kunutu kalan sɔgɔma la, k'a ka ɲi. U ka dalu dɔ ye Alhasan bun Ali u ka hadisa ye radiyallahu anhuma, ko Hasan bun Ali ko: allamani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam haula'i alkalimat fil witr: اللهم اهدني فيمن هديت، وبارك لي فيما أعطيت، وقني شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، فإنه لا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. Donc Al-Hassan ibn Ali ko Ala kira ye ale kalan nin kumakan damadɔ na wutiri la. Mun b'a yira k'a fɔ wutiri bɛ kalan, kunutu bɛ kalan wutiri la? Ni hadisa in b'o de yira. Kuma olu ye baara kɛ ni o de ye. Mais Alimamu Shafi'i ani Ahmad bun Hanbali rahimahumullah, olu y'a faamu k'a fɔ kunutu ye mashru'u ye fi nisfi thani min witri shahr Ramadan faqat. Olu ko sunkalo tilancɛ filanan, o kɔrɔ ni sunkalo tɛmɛna awa 15 kan, a tɔ ma sunkalo la, n'a bɛ ka tarawihu seli, n'aw sera shafi watiri ma, i bɛ se ka kunutu kalan witiri la. Olu taala ka o de ma. O fana ka dalilu, u ka dalilu dɔ ye hadis Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu أنه جمع الناس على أبي بن كعب رضي الله عنه، وكان يصلي لهم 20 ليلة ولا يقنت إلا في النصف الباقي من رمضان. وقد دلو Umar bin Khattab ka hadisa, ayiwa, n b'a yira k'a fɔ ale ye mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan u ka sunkalo nafila seli ɲɔgɔn fɛ Ubay ibn Ka'b kɔ. Bon, ko Ubay ibn Ka'b a kun bɛ to ka seli n'u ye, a bɛ su 20 kɛ, a tɛ kunutu kalan witiri la. Tilancɛ laban, ni o ye 10 laban ye, o kuma a bɛ sɔrɔ ka kunutu kalan witiri la. O kuma olu fana, Shafi'i ani Ahmad fi riwayatin, a ka kuma dɔ la, olu taara ka de ma. O kuma olu ko sunkalo mana se awa tilancɛ laban 15 kɔfɛ walima 10 laban, ko kunutu bɛ se ka kalan. Mais ka ko ɲɛ, ayiwa, kunutu tɛ yen. ذهب طاووس رحمه الله، الإمام طاووس ale y'a yira k'a fɔ ko ذهب إلى أن القنوت في الوتر بدعة. طاووس ale ko kunutu kalani witiri la ko bid'a don. وروي عن مالك رحمه الله مثل ذلك، فقال بعض أصحابه: سألت مالكا عن الرجل يقوم لأهله في شهر رمضان، أترى أن يقنت بهم في النصف الباقي من الشهر؟ فقال مالك: لم أسمع أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قانت ولا أحدا من أولئك، وما هو من الأمر القديم، وما أفعله أنا في رمضان، ولا أعرف القنوت قديما. نعم، وكما الإمام مالك ale yɛrɛ k'a fɔ ko kunutu kalanni, minnu ko bid'a don, ale fana taara o sira fɛ. Ko alimam Malik ka kalan dɔ y'a ɲininka Yali o ni mɔgɔ min mana sunkalo nafila seli n'i ka mɔgɔw ye, yali i bɛ se ka kunutu kalan tilancɛ laban na wa? Ko Maliki ko ale m'a mɛn k'a fɔ Ala kira delila ka kunutu kalan witiri la. Ale m'a mɛn k'a fɔ Ala kira delila ka kunutu kalan witiri la, ko o tɛ ko kɔrɔ ye. Donc ko ale tɛ kunutu dɔn ka kɔrɔ, k'a fɔ ka kɔrɔ dɔnnibaa kɔrɔ ko olu y'a fɔ k'a fɔ kunutu bɛ kalan witiri la, ale t'o dɔn. Bon, kunutu min filɛ nin ye, kuma caman de b'a la. Nin kɔni ye dɔrɔn misaliya ni masala ninnu kelenna bɛɛ lajɛlen, ni maa min bɛ fɛ ka fɛɛrɛ u ma, i bɛ se ka kitabu minnu bɛ kuma mazhabi naani kan, dɔnni mazhabi ninnu ka ikhtilafu, i n'a fɔ bidatul mujtahid wa nihayatul muqtasid, olu kitabu n'a ɲɔgɔnnaw. O tuma n'i ye olu filɛ, i bɛ se ka fɛɛrɛ o ma. Naam. O tuma witiri, kunutu kalanni witiri la, dɔnnibaa dɔ ko bid'a don, dɔnnibaa dɔ yɛrɛ k'a fɔ a ka ɲi, a kanunen don. O de ye mahalu shahidi ye. Al-mas'alatu tasi'atu, mas'ala kɔnɔntɔnna, wadu'un alayni bayna al-qadamayni fi salati, k'i ka samara bila i sen fila ni ɲɔgɔn cɛ seli la. Ka samara fila bila i sen ni ɲɔgɔn cɛ seli la. Bon, sisan n'i ye nin fɔ, a bɛ bonya mɔgɔ hakili ma. E bɛ seli kɔnɔ, masala misiri kɔnɔ, samara bɛ se ka bila i sen fila ni ɲɔgɔn cɛ cogo di? Donc anw ka waati ni awa ninnu ka waati tɛ kelen ye. Alakira sallallahu alaihi wasallam, alakira ka misiri kun ye cɛncɛn de ye, dɛbɛn yɛrɛ kun t'a kɔnɔ, janko awa tapi. Cɛncɛn de kun don, u kun bɛ seli duguma yɛrɛ cɛncɛnmugu sanfɛ, dɛbɛn yɛrɛ t'a kɔnɔ yɛrɛ, janko tapi. Ma hadisa dɔw bɛ yen nɔ, n'a fɔra sisan a bɛ mɔgɔw kamana gan. I n'a fɔ hadisa dɔ bɛ yen nɔ, ni mɔgɔ min bɛ daji tu, i ka dingɛ tigɛ k'a don kɔnɔ k'a datugu. Ala kira ko i kana daji tu i ɲɛfɛ. Ni i ye daji tu, i b'a tu ka sɔrɔ ka fuguri k'a la k'a datugu. Bon, nin bɛɛ lajɛlen o kɔrɔ, parce que ala kira ka misiri sallallahu alaihi wasallam cɛncɛn de kun don. N'i bɛ fɛ ka daji tu, i bɛ dingɛ cɛ k'a kɛ kɔnɔ k'a datugu, ka n'a to kɛnɛma. Mais o tɛ se ka kɛ anw ka misiri ninnu kɔnɔ. Kuma samarako in fana bɛ o minɛn de kɔnɔ. Dɔnnibaaw y'a jira k'a fɔ n'i ka samara fila ka seni, n'a y'a sɔrɔ, parce que hali olu waati samaraw a ka ca la a tun bɛ kɛ hufi de ye. Kuma ko n'a y'a sɔrɔ golo seniman don, hufi min bɛ sen na a ka seni, hufi min bɛ sen na a ka seni, o seniya bɛ se ka kɛ a k'a sɔrɔ fɛn wolo don, fɛn min sogo bɛ dumu, a kantigɛlen fana don. Mais n'a sɔrɔ fɛn min sogo tɛ dumu, walima sogo bɛ dumu mais a jifa wolo don, o tɛ se ka kɛ hufi ye ko bɛ don sen na. Ma ko n'a y'a sɔrɔ hufi min bɛ sen na a ka seni, sɔfɛn fana t'a la, i bɛ se ka seli a la. Ka d'a kan alakira sallallahu alaihi wasallam, alakira ye sahabaw yamaruya u ka seli ni samaraw ye ka yahudiyaw fɔ ɲɔgɔn ɲɛ, olu b'u ta bɔ de ka seli. I y'a faamu, olu b'u ta bɔ de ka seli. O tuma alakira ko sahabaw ka seli n'u ta ye pour que ka yahudiyaw fɔ ɲɔgɔn ɲɛ. Bon, Ibrahim Nakhai ale ma sɔn nin ma fiyewu. Ibrahim Nakhai rahimahullah ale ko lawadittu anna muhtajan jaa fa akhadhaha, rawahu Ibn Abi Shayba. Ibrahim Nakhai ale ko a ka d'ale minnu b'u ka samara bɔ k'a bila, u tɛ sɔn ka seli ni samara, u bɛ samara bɔ k'a bila, ko hari mɔgɔ dɔ kana min mago b'a la ka samara in ta ka taa, n'olu mago t'a la, o tuma dɔ kana samara tɛ min san na, n'o mago b'a la, ni fantanya bolo kana a ta ka taa n'a ye. O tuma o b'a yira k'a fɔ samara in bɔli ale fɛ o man kan, u kan ka seli ni a ye de. Bon, o tuma kuma damadɔ bɛ a la. Alakira sallallahu alaihi wasallam, alakira ka hadisa dɔ bɛ yen. Bon, n'i ma ɲa bɔli kɔ, n'i y'a bɔ fana i b'a bila min? Alakira ka hadisa dɔ bɛ yen, u b'a fɔ idha salla ahadukum falyakhla'an alayhi bayna rijlayhi aw liyusalli fihima. Ma ni i bɛ fɛ ka seli, k'i ka samara bɔ k'a bila i sen fila ni ɲɔgɔn cɛ, walima i ka seli a la. Alakira ka hadisa wɛrɛ bɛ yen, a b'a fɔ idha salla ahadukum falyalbasna alayhi aw liyakhla'ahuma bayna rijlayhi wala yu'zi bihima ghayrahu. Alakira ko sallallahu alaihi wasallama ko ni aw bɛ seli, n'i bɛ seli, i ka seli i ka samara la, i ka seli n'i ka samara ye, walima i k'a bɔ k'a bila i sen fila ni ɲɔgɔn cɛ, i kana maa wɛrɛ tɔɔrɔ n'a ye. E b'a bɔ k'a bila maa wɛrɛ ɲɛ, a b'o tigilamɔgɔ degun. Alakira ka hadisa wɛrɛ bɛ sallallahu alaihi wasallama, a b'a fɔ ilzamna alayka qadamayka fa in khala'atahuma faj'alhuma bayna rijlayka wala taj'alhuma an yaminika wala an yamini sahibika wala wara'aka fatu'zi man khalfaka. Na'am, o bɛɛ y'o kuma kelen. I ka seli n'a ye, walima i k'a bila i sen fila ni ɲɔgɔn cɛ, kan'a bila i kini fɛ, kan'a bila i numan fɛ, kan'a bila i kɔfɛ, parce que n'i y'o si kɛ, i bɛ maa wɛrɛ tɔɔrɔ. Bon, dɔnnibaa dɔw ko o tuma alakira ko hadisa zahiru bɛ min yira ko k'a bila i sen fila ni ɲɔgɔn cɛ, mais ko wo fila min bɛ sen fila ni ɲɔgɔn cɛ, bon laada la est ce que samara bɛ se ka bila yen wa? Hali n'i ye samara bila yen, degun don. O kama dɔw ye sen fila ni ɲɔgɔn cɛ, dɔw y'a fasari k'a kɛ k'i k'a bila i ɲɛkun tilenna la. U ko fala'alla al-murada fi muhadati rijlaini aw inda ar-rijlaini quddamahuma. Donc k'a laɲini i k'a bila ayiwa i ɲɛfɛ, i k'a bila i ɲɛfɛ quoi, kan'a bila i kini fɛ, kan'a bila i numan fɛ, kan'a bila i kɔfɛ. N'i y'o kɛ dɔrɔn, i bɛ maa wɛrɛ déranger. Naam, o tuma nin b'a yira k'a fɔ samara i ka seli n'a ye, walima i k'a bɔ k'a bila i sen fila ni ɲɔgɔn cɛ. Alakira ka kuma zahiri bɛ o de yira, mais an ko o tɛ sisan, awa sisan o tɛ se ka kɛ. Anw ka misiri ninnu jamasili yɔrɔ la, o tɛ se ka kɛ, parce que olu ka waati misiri tun ye cɛncɛn, awa cɛncɛn mugu de tun don. Bon, yɔrɔ bilalen, yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnlen tɛ samaraw awa bilali kama. Naam, waruya an Jubair bin Mut'im radiyallahu anhu annahu qala wad'u ar-rajuli alayhi bayna qadamayhi bid'atun. Ale ko ko ka samara bila sen fila ni ɲɔgɔn cɛ ko bid'a don. Donc o de ye mahalu shahidi ye. Dɔw y'a yira k'a fɔ i ka seli n'a ye, walima i k'a bɔ k'a bila i sen fila ni ɲɔgɔn cɛ, mais ale ko k'o ye bid'a ye. Naam, kuma o de ye mahalu shahidi ye. Al-mas'alatu al-ashiratu al-idja'u ba'da sunnati al-fajr. Mas'ala tana o ye ka da n'i ye fajiri arakan fila seli. Sunnatul fajr de ye yanni ka fajiri seli, i bɛ arakan fila min seli n'a bɛ f'o ma ko raka'atul fajiri. N'an b'a f'o ma ko ayiwa raka'atul fajiri. O kuma o kɔfɛ yanni ka sɔgɔma seli ka da, o ye mas'ala tana ye. Alakira ka sahabaw ridwanullahi alayhim u ye ɲɔgɔn fɔkɔɲɔgɔnya alakira sallallahu alaihi wasallama ni alakira kun y'a ka sufɛ nafila seli, n'a tilal'o la ka rakatal fajiri seli yanni a ka sɔgɔma seli, a kun bɛ mun de kɛ? Ni alakira ye rakatal fajiri seli yanni a ka bɔ ka taa sɔgɔma seli ni jama ye, a kun bɛ mun de kɛ? فقد روى جمع منهم أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يضطجع بعد فراغه من قيامه الليل والسنة الفجر، وأنكر بعضهم تلك الضجعة. دو ياي ركافو ناكون كلالا ناكون ركعة الفجر سلي أكون بيدا دوكو أي دو يو نكري دو ياي ركافو أكون بيدا دو يو نكري. وتبعا لاختلافهم فقد اختلف العلماء فيها على 6 أقوال. وكما دوي درمو ينيون فونيا كتا كما ورما. الأول أنها واجبة لا بد منها. دوي ركف واجب دو ني يركات الفجر سلي يعني كولي كسوما سلي بيدا فلو كو واجب دو. وهو قول ابن حزم رحمه الله. دو ابن حزم عليك كما كان فقد أوجبها على كل أحد على واجب بك وجعله شرطا لصحة صلاة الصبح. عليها كسوما سلي را شرطي ني ركعة الفجر كون سلي يعني كسوما سلي واجب دو وجوبا شرطا يعني كسوما سلي. فقال كل من ركع ركعتين الفجر لم تجزه صلاة الصبح إلا بأن يضطجع على شقه الأيمن بين سلامه من ركعتي الفجر وبين تكبيره لصلاة الصبح، فإن لم يصلي ركعتي الفجر لم يلزمه أن يضطجع. Donc ale ko ni mɔgɔ mɔgɔ n'i ye rakatal fajr seli, sɔgɔma seli tɛ saha fiyewu f'i ka da de i kininkɛrɛ kan. N'i ye salamu bila, rakatal fajr salamu bila, yanni i ka sɔgɔma takbiratul ihram kɛ, o tuma i bɛ da obligatoire, hali n'a furancɛ dɔgɔyara. Mais ni mɔgɔ min ma rakatal fajr seli, a banna. Kuma dali awa n dulonnen bɛ fɛn min na, o ye rakatal fajr de. N'i ma rakatal fajr seli, a banna. Mais n'a y'a sɔrɔ i kininkɛrɛ b'i dimi, i bɛ se ka da awa fan wɛrɛ kan. Kuma o ye ale ka faamuya ye ko wajibi yɛrɛ don, n'i m'a kɛ dɔrɔn i ka seli tiɲɛna, i ka sɔgɔma seli tɛ sa. Kuma filanan, annaha sunnatun. Kuma filanan, k'a fɔ ko dali ye sunna de ye, wajibi tɛ, o ye al-imam Shafi'i ka madhhabi ye. Sabanan, annaha mustahabba. Kuma sabanan ko mustahabu la, kanunen don, a tɛ se sunnaya degré ma, k'a kanunen don. Bon, o y'o mafila ka bɔ Abi Musa al-Ash'ari ani Anas bin Malik ani Abi Huraira radiyallahu anhum ani Muhammad bin Sirin ani dɔnnibaa caman, olu yɛrɛ k'a fɔ ko mustahabu don. Urwa bin Zubair b'o la, Sa'id bin Musayyab ka taa o n'a ɲɔgɔnnaw, olu yɛrɛ k'a fɔ ko mustahabu don. Arabi'u, kuma naani na, annaha khilaful aula, k'a fɔ a toli de ka ɲi, a bɛɛ bɛ k'a kɛ, mais a toli de ka ɲi. فعن الحسن ويامنك أبو حسن البصري رحمه الله أنها كانت لا تعجبه، ko a kun man d'ale ka da ayiwa k'a fɔ k'i b'i yɛrɛ takilifu, i yɛrɛ kelefi ni dali in ye, ko a kun man di ale. Kuma duurunan, annaha laysat maqsudatan li zatiha wa innama al-maqsud biha al-faslu bayna rak'atay al-fajr wal farida imma bi idja'in aw hadithin aw ghayri dhalik. Kuma duurunan, o ye k'a fɔ ko dali in yɛrɛ tɛ, dali in yɛrɛ laɲininen tɛ k'a fɔ rakatal fajr ni sɔgɔma cɛ f'i k'i da de, ayi, laysa maqsudan bi dhati, ko dali in yɛrɛ yɛrɛ tɛ laɲini fɛn ye. Laɲini kɔni ye min ye dɔrɔn, i ka u tigɛ ka bɔ ɲɔgɔn na, i ka fɛn dɔ don u ni ɲɔgɔn cɛ. N'i ye fajiri arakan fila seli dɔrɔn, kana se ka wuli ka sɔgɔma seli, k'i ka fɛn dɔ kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. A bɛ se ka kɛ dali ye, a bɛ se ka kɛ kuma ye wa, o n'a ɲɔgɔn na. Bon, wa huwa mahkiyun an Shafi'i, o ye Shafi'i ka kuma dɔ ye. Wa sadisu annaha bid'atun. Kuma wɔɔrɔnan ani laban, o ye k'a fɔ bid'a don, k'a fɔ sɔgɔma selilen kɔfɛ, k'a fɔ i bi rakatal fajiri ni sɔgɔma cɛ, k'a fɔ k'i bi da, ko bid'a don. Wa bihi qala Abdullah ibn Mas'ud, o ye Ala kira ka sahaba Abdullah ibn Mas'ud ka hakilina ye, o y'o ka kumakan ye, ani Abdullah ibn Umar radiyallahu anhum. Ibn Mas'ud ko ma balu rajuli idha salla rak'atayn yatama'aku kama tatama'aku dabbatu wal himar idha sallama faqad fasala. A ko Abdullah ibn Mas'ud ko cɛ ka lahala ye jumɛn ye? I bi i da i n'a fɔ bagan b'i da duguma cogo min na. N'i ye salamu bila dɔrɔn, k'o ye o ye rakatal fajiri ni sɔgɔma seli tigɛlen ka bɔ ɲɔgɔn na. O kuma sɔgɔma seli b'u tigɛ ka bɔ ɲɔgɔn na, kuma Ala kira ka dali yɛrɛ k'u tigɛ ka bɔ ɲɔgɔn na. O kuma n'i ye salamu bila, o yɛrɛ wasara. ونهى عنها عبد الله بن عمر رضي الله عنه وأخبر أنها بدعة، رواه ابن أبي شيبة. Ko Abdullah ibn Umar ale fana ko mɔgɔ kana kɛ, ko parce que ale ko bid'a don. ورأى ذات مرة رجلا ركع ركعتي الفجر ثم اضطجع، فقال ابن عمر رضي الله عنه: ما شأنه؟ فقال نافع رحمه الله: يفصل بين صلاته. فقال ابن عمر رضي الله عنه: وأي فصل أفضل من السلام؟ وأي فصل أفضل من السلام؟ رواه الإمام مالك في الموطأ، موطأ محمد بن الحسن. Abdullah ibn Umar ka a ye cɛ dɔ don dɔ la, a ye rakatal fajr seli, a y'i da. Abdulayi ibn Umar ko mun de kɛra nin cɛ in ka ko ye mun ye, dali in fana ye jumɛn ye? Nafi'u ko a bɛ ka nin kɛ de pour que ka rakatal fajiri ni sɔgɔma tigɛ ka bɔ ɲɔgɔn na. Abdulayi ibn Umar ko tigɛli jumɛn bɛ tɛmɛ salamu kan? Seli fila tigɛ ka bɔ ɲɔgɔn na, jumɛn ka fisa salamu kan? N'i ye salamu bila dɔrɔn, o b'a yira seli fɔlɔ banna, i bɛna seli filanan de commencer. Kuma nin sahaba fila in, olu yɛrɛ k'a fɔ bid'a don. Awa Abdulayi ibn Mas'ud ani Abdulayi ibn Umar. وممن كره ذلك من التابعين الأسود بن يزيد وسعيد بن المسيب وسعيد بن جبير وإبراهيم النخعي رحمهم الله، وقال هي ضجعة الشيطان. مغمر أكونتوني تابعون ولا الأسود بن يزيد سنبولا، سعيد بن المسيب بولا، سعيد بن جبير بولا، إبراهيم النخعي بولا. Ale yɛrɛ ko ko sɛtanɛ ka awa dali don, ko sɛtanɛ dali don. Seli kɔfɛ dali, ayi, o kɔrɔ ale kɔni y'a faamu, ayiwa alakira dali o ye a diyara alakira yɛrɛ de ye, mais k'a fɔ obligatoire f'i k'i da, ayi. Ni mi cogo dɔ, ayiwa salaya yɛrɛ mana don i la, n'i sunɔgɔra siɲɛ kelen, kuma ale ma sɔn a ma fiyewu. نعم. وحكاه إياد رحمه الله عن مالك وجمهور العلماء رحمه الله. حكما أقول ولا شبهة في ثبوت الإضجاع عن النبي صلى الله عليه وسلم قولا وفعلا بعد ركعتي الفجر أو قبلهما بعد صلاة الليل، وثبوت الترك عنه أيضا. مالكو كتابتك يركو وما ثبت لك على كرا صلى الله عليه وسلم أقمتك الده واتي دولا مي واتي دولا فأنا كنت ده waati dɔ la a kun bɛ da, waati dɔ la a kun tɛ da. Ma ko min ka ɲi, an ka hadisa in fila fara ɲɔgɔn kan. Ale ko la'allahu kana idha faraga min qiyami al-layli qabla tulu'i al-fajr yattaji'u ila an ya'tiyahu al-mu'adhdhinu bi salati al-fajr. Ma ale ko sawaba ye min ye, n'an bɛ se ka kuma fila in fara ɲɔgɔn kan. Ma ni alakira sallallahu alaihi wasallam n'a tilala sufɛ seli la joona, a b'i da dɔɔni yani fajiri welelaw kana fajiri wele. Ni fajiri welelaw ye fajiri wele waati min na, a bɛ rakatali fajiri seli, a bɛ sɔrɔ ka taa sɔgɔma seli. Mais don min na ni a tilala ka bɛn fajiri ma, n'a tilala don min na ka bɛn fajiri ma, o tuma n'a ye rakatali fajiri seli dɔrɔn, a b'i da dɔɔni yani seli waati ka se. Kuma ale ko hadisa fila in, an bɛ se ka kuma fila in fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ nin de ye. Don min na n'a tilala joona, a b'i da, o tuma yanni fajiri selilaw kana fajiri wele. N'olu ye fajiri wele dɔrɔn, o tuma a bɛ fajiri rakatali fajiri seli ka sɔrɔ ka taa sɔgɔma seli, dali tɛ yen bilen. Mais don min na ni a tilalen ni fajiri seli bɛnna, o tuma a bɛ rakatali fajiri seli ka sɔrɔ k'i da dɔɔni yanni sɔgɔma seli waati ka se. Kuma ale y'a faamu k'a ayiwa k'a ko ye. Kuma mahalu shahidi kɔni min ye, dɔ y'a yira k'a fɔ bid'a don, ayiwa dɔ y'a yira k'a fɔ ayiwa bid'a tɛ. Naam. Al-mas'alatu al-hadiyata ashrata, mas'ala 11 an b'o o kɛ bi sigi ta laban ye. Jalsatul istiraha, lafiyabɔ sigi. Jalsatul istiraha ye jumɛn ye? Seli yɔrɔ minnu ni sigiyɔrɔ tɛ, i n'a fɔ arakan fɔlɔ kɔfɛ ani arakan sabanan, n'a sɔrɔ seli min arakan naani ye, o tɛ sigiyɔrɔ ye. N'i ye sujudi laban kɛ dɔrɔn, i kan ka wuli de. Mais fɛn dɔ bɛ yen, o b'a fɔ ko jalsatu listiraha, o ye i bɛ sigi dɔɔni ka sɔrɔ ka wuli, i tɛ wuli direct la. N'i ye arakan fɔlɔ seli ka sujudi filanan kɛ, i tɛ wuli direct la, i bɛ sigi fɔlɔ senkɔni kelen, senkɔni fila ɲɔgɔnna ka sɔrɔ ka wuli. O b'a fɔ de ma ko jalsatu listiraha, mas'alatun khilafiyya. Dɔnnibaa dɔw y'a kɛ mustahabu ye, kal imam Shafi'i rahimahullah. Wa an Ahmad rahimahullah riwayatani, Ahmad bin Hanbal riwaya kumakan fila minɛna ale la, ale kuma fila fɔ a la. A ka kuma dɔ bɛ yen min b'a yira k'a fɔ a kanunen don, a ka kuma dɔ bɛ yen nɔ a tɛ minɛli kɛ n'a ye. Wa zakara al-Khallal, a ka kalanden Khallal rahimahullah, anna Ahmad raja'a, o ko Ahmadu a seginna ka tara jalisatu listiraha ma k'a fɔ a kanunen don. Khallal o y'a ka kalanden dɔ ye. Ko a ka ko labanna, ayiwa, a tun bɛ jalsatul istiraha in, a tun bɛ fatuwa kɛ n'a ye. وهو مذهب داود الظاهري وطائفة من أهل الحديث رحمهم الله. Bon, Dawud Zahiri, ale ka madhabi y'o ye, ale bɛ baara kɛ n'a ye, ani ayiwa hadisa dankelenw caman bɛ baara kɛ n'a ye. وبها وقال بها من الصحابة رضي الله عنهم مالك بن الحويرث وأبو حميد وأبو أيوة حميد وأبو قتادة. كما الصحابة دو فنا بارك ناي. ومن التابعين أبو قلابة رحمه الله وغيره. تابعون فنا دو يبارك ناي نو يجلسة الاستراحة. Bon, mais dɔnnibaa dɔw fana ko mustahabu tɛ. حكاه ابن المنذر رحمه الله عن بعض الصحابة رضي الله عنهم كابن مسعود وابن عمر وابن عباس. عبد بن مسعود عليكم مستحب تɛ, عبد بن عمر بيتي, عبد بن عباس بيتي. Bon, أئمة fana la dɔw ko mustahabu tɛ, كالإمام مالك والثوري وأصحاب الرأي وإسحاق وأحمد في رواية. Bon, a bɛɛ lajɛlen n'a ka dalu de don. Bon, sababu الاختلافي. Bon, sahabaw ye ɲɔgɔn fɔ ɲɔgɔnya ala kira ka seli kɛcogo la, ala kira ka seli kɛcogo. Hadisa minnu nana a la, hadisa ninnu ye ɲɔgɔn fɔ ɲɔgɔnya. Dɔw ye jalsatul istiraha in fɔ a la, dɔw m'a fɔ. I y'a faamu? Dɔw y'a fɔ, dɔw m'a fɔ. O kama sahabaw ye ɲɔgɔn fɔ ɲɔgɔnya la wa tabi'unaw ye ɲɔgɔn fɔ ɲɔgɔnya la, a iman ninnu fana ye ɲɔgɔn fɔ ɲɔgɔnya a la. Kuma a bɛɛ lajɛlen n'a ka dalu don. Wa n'i bɛ fɛ ka dalu ninnu ɲini, i bɛ se ka fiqhu kitabu ninnu lajɛ. Bon, o dalu bɛ di ni hadisa min a ko أقوى حديث يحتج به يحتج به مثبتوها حديث مالك بن الحويرث رضي الله عنه أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم يصلي، فإذا كان في وتر من صلاته لم ينهض حتى يستوي قاعدا. رواه البخاري والنسائي. U ka u bɛ dalu di ni hadisa min ye ko min ka kɛnɛ ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan, fanga bɛ min na, o ye Maliki bun al-Huwairis. O ye hadisa min lakale ko ale ala kira ye, bon, n'a bɛ ka seli, n'a bɛ witiri la, a bɛ na arakan kelen, komi yɔrɔ min tɛ sigiyɔrɔ ye, arakan fɔlɔ walima arakan sabanan, seli min arakan naani ye, o tɛ sigiyɔrɔ ye. Kuma k'a tɛ girin ka wuli, k'a bɛ sigi de fɔlɔ ka sɔrɔ ka wuli. Kuma minnu ko jalsatul istiraha mashru'un walima ni mustahabu don, u ka dalu dɔ ye nin ye. Mais Abdullah ibn Mas'ud فذهب إلى أن جلسة الاستراحة بدعة. عليكم بدعة. عبد الله بن مسعود عليكم بدعة عليه ما سوى ما فيه. فقال: ثنتان هما بدعة، أن يقوم الرجل بعد ما يفرغ من صلاته مستقبل القبلة يدعو، وأن يسجد السجدة الثانية فيرى أن حقا عليه أن يلزق إليتيه بالأرض قبل أن ينهض. رواه ابن أبي شيبة. عبد الله بن مسعود ko a ko fɛn fila bɛ yen nɔ, o ye bidaa ye. Fɛn fila bɛ yen nɔ, o ye bidaa ye. Fɛn fɔlɔ, i tilalen kɔ seli la ka wuli k'i jɔ k'i bɛ ɲɛsin kɔrɔnfɛla ma ka dugawu kɛ, donc ko o ye bidaa ye. Ani ka sujudi filanan kɛ, i tɛ wuli direct la, i b'i sigi fɔlɔ ka sɔrɔ ka wuli. A kan bɛ jalsatul istiraha in de ma. O kuma Abdulahi ibn Mas'ud ko bidaa don. O kuma dɔnnibaa dɔw y'a jira k'a fɔ a kanunen don, i n'a fɔ sahaba dɔw yɛrɛ y'a minɛ ka baara kɛ n'a ye, mais ale ko bidaa don. A fana n'a ɲɔgɔnna caman, dɔw ma baara kɛ n'a ye. O kuma nin ye misaliw ye. العلماء القدامى, a bɛ se ka kɛ wa haka بعض sahaba, a dɔw bɛ segin ka taara fo sahabaw ka haka waati ma, tabi'unaw b'a la, الأئمة المجتهدون b'a la. Masala kelen, dɔ b'a fɔ mustahabu don, dɔ b'a fɔ bid'a don. O kuma an bɛ Allah سبحانه وتعالى deli, ala k'an bɛn sahaba ma. Kitabutigi bɛ fɛ k'a yira de k'a fɔ bid'a ko ha bid'a kuma ma nɔgɔn dɛ, bid'a a kuma ma nɔgɔn. Bid'a taarifu har n'an bɛnna a kan nin de bi haga bid'a ye, mɛ n'an sera kɛnɛ kan sisan an bɛ ɲɔgɔn bila. O dalilu de filɛ ka di sahabaw ka awa kumakanw na ani tabi'unaw ka kumakanw na ani al-a'imma al-mujtahidun. An bɛ Ala subhanahu wa ta'ala deli Ala k'an bɛn sababa ma. An bɛ bi ta bila yan nɔ. Ayiwa, n'a a kɛra sawaba ye, fa min Allah, Ala ka ɲama don khataw minnu mana yala o ye dɔnni dɔgɔya ye. An bɛ Ala subhanahu wa ta'ala deli a k'an ka ayiwa a kana minɛ n'an ka filiw ye, ya Rabbi, a kana minɛ n'an ka filiw ye. Ala ka dɔnni barikalen di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma, diinɛ faamucogo ɲuman Ala ka di an ma. An bɛ dugawu kɛ kalandenw, Ala k'u hakili foni, Ala ka dɔnni nafama, dɔnni barikalen, dɔnni min bɛ kɛ huja ye an ye, dɔnni min tɛ kɛ huja ye an kan, Ala k'o dɔnni d'an ma, dɔnni min b'an nafa, dɔnni min t'an coro. Nafolo ɲininaw, Ala ka nafolo barikalen, nafolo seniman di an bɛɛ lajɛlen ma. Ala ka an laban ɲa. Fɛn fɛn bɛ baara o baara la n'a ni Ala ta bɛ bɛn, Ala ka barika don a la, Ala k'a ɲɛ i bolo. Banabaatɔ, Ala ka kɛnɛya kɛ. Haminako bɛ maa o maa la, Ala ka haminako nɔgɔya. An ka banbaatɔw fana, an bɛ dugawu kɛ Ala k'u hinɛ ya Rabbi, Ala k'an yɛrɛ ɲa, an ɲuman ka se Ala ma ya Rabbi. Ala k'an garisɛgɛ arijana la ya Rabbi, Ala k'an fara ka jɔn ɲumanw kan. Bijahi sayyidil awwalina wal akhirin. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه محمد نبيك ورسولك صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه محمد نبيك ورسولك صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.